Ake jakti ikadro ne toga nuhu kunati inshallah umbe bumako amdallah nalaka jene ka bara ere wajulidi ube alhamdulillah ala en blawla no watina donc mbi wajuli ka ni fananga bara famba fana mo kalande comme dimsenu men bolombu kalan qur'ane na fana kula dunya qur'ane na bodon wolude nga bara alhamdulillah me wati men comme sisa alhamdulillah bo comme jakti doni fasu kacha boni ko anka nyefoli ke doni ka nyode fi bi doni yere kuma gelera ko sebe bari ni ko kibi kuma doni ka era mi beke kuma ga fi bi maloya sabu folo halna soro doni bago kumbe me folo kuma kala kuma nja me sisa bekera kuma kala bo be ko fana ngaddo o odi nana kana doni ko era chi ka soro doni tip mai doni ti kuma ye doni yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn k'a sɔrɔ i m'i yɛrɛ bila kɛnɛ kan donc ni mɔgɔ kɔni bɛ i bɛ fɛ ka dɔn doni tiɲɛ labaara a b'i dɔn est-ce que i ye kuma in faamu wa wala ni mɔgɔ b'i ka dɔn dɔrɔn doni tiɲɛ labaara o bɛ e yɛrɛ de dɔn mais n'i ko n'i bɛ doni kɛ ni kuma ye a ka ca ala fɛ i ka doni caman bɛ yen i bɛna e yɛrɛ bɛ yɛrɛ kuma suli quoi bon an bɛ doni yɛrɛ a b'i b'a dɔn dɔnnibagaw yɛrɛ fana an bɛ fili o fili kɔnɔ bi nin de don o kuma mi doge dɔrɔn ala ka faamuya ɲuman d'a ma sinon dɔnni yɛrɛ tɔgɔ ye ko dɔnni tɛtigi fɛn dɔ bɛ ne t'a dɔn min bɛ dɔnnibaa dɔ sɛgɛrɛ o b'a ɲɛfɔ n ye ɔ dɔnnibaa dɔ fana t'a dɔn fana bɛ ne sɛgɛrɛ ne fana bɛ dɔ f'o ye dɔnni ye dɔ b'a bila yɔrɔ dɔ la dɔ b'a se ten dɔ b'a bila yɔrɔ dɔ la dɔ b'a se ten komi kira ko ten alayhi salam innal mu'mina lil mu'mini kal bunyan yasudu ba'du bil ibadi silamini mu'mini na mu'mini ko ba ko dɔ bi dɔ la yɛlɛ quoi ɔ mais nka ni a ko fo ne ka dɔn walima ne kelen de y'a bɛɛ ye o ye kelen b'a bɛɛ tiɲɛ ni mɔgɔ parce que i b'a ye laturu jiginna de n'a ti mɔgɔ nafa a ti jigi tawureta bɛ ten injila bɛ ten zaburu bɛ ten o tumana fɛn o fɛn n'a nana di mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw nafa i n'i ji alu lakum no ardu wa sama'i ala yɛrɛ ko ten nɔ ni ye dali kɛ ka da aw hadamadenw ma fɛn min bɛ sankolo la ani min bɛ don c'est a k'a labaara yɛrɛ wa aw de b'a tɔnɔ sɔrɔ o mana Quran belebele in filɛ nin ye a dira an ma titigi ni i y'a jemine kɛ faut que i bɛ fɛn min kala fɔlɔ a ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn walima i bɛ fɛ ka fɛn min labaara a ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn filɛli kɛ e ko n bɛna d'i ma bisiki komi an bɛ fatiha yɛrɛ la fɔlɔ e ka fatiha tɛ e ko bisimilayi n y'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye o tɛ wa bon bisimilayi e ko o lajɛ bani i ka tila tuguni iqra bi isma rabbika o tɛ wa parce que bisimilayi n y'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye ɔ iqra kalan kɛ bi isma rabbika ni i ma tɔgɔ ye bon peut-être e ka nin fila fara ɲɔgɔn kan tan a fila fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn bisimilahi dama a nasi bɔ 111 i ka iqra bi isma rabbika i k'o fana iqra bi isma rabbika i k'o fana nasi bɔ tuguni kana tɛmɛ o dama dɔrɔn i b'o fana kɛ 111 i y'a faamu wa n'i y'a kɛ 111 walahi jakite an ka dalilu karati kɔnɔna na yɔrɔ a ko wa bil samalati daqa bi sayyidina nuhu alayhi salam bon mɔgɔ minnu bɛ dalilu karati don o b'a sɔrɔ a kɔnɔ quoi kira tɔgɔw b'a kɔnɔ quoi n filɛ ka min fɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ kira tɔgɔw la a sigi bɛ ɲɔgɔn kan ka na fo ka na bila sayyidina muhamadu alayhi salam o y'a laban ye bon i bɛ ninnu de sɛbɛ i b'o fana sɛbɛn ten o cogo kelen de la i b'a sɛbɛn o cogo kelen dɔrɔn de la dɔrɔn i b'a nasi fara nasi kan sari a nasi in kɛ minɛni dɔ kɔnɔ dɔrɔn i ka sin ka misi nɛn kɛ k'a tobi k'a di mɔgɔ dɔ ma hakilija sira kan hali ni fa bɛ mɔgɔ la bagan min ni fɛngɛ y'a furu mobili y'a furu ten walima fɛn n'i y'a dɔn ni nasi furu ki ɲɔgɔn na ni k'a bila mɔgɔ min b'i ɲɛnamini ka bin n'a yɛrɛ ye walima a kɛra hakili ko degun bɛ mɔgɔ min na n'i bɛ to k'a kɛ tasuma na i b'a kalama k'a b'a bila pewu a b'a bila donc o ye i nana fatiha la n ye bisimilayi dama de d'i ma bon kana taa ɲɛfɛ tuguni kul a'uzu birabin nasi o tɛ a fɔ k'i bɛ tanga ɲini kul a'uzu birabin nasi a fɔ k'i bɛ tanga ɲini mɔgɔw dabama fɛ maliki nasi mɔgɔw marabaga don o tɛ maliki nasi n'a ka kul a'uzu birabin nasi maliki nasi n'a kɛra a dan ye bari e mago bɛ masaya de la sisan o don i bɛ maliki nasi i bɛ nin sɛbɛn i y'a faamu wa
n'a ka de kul auzu birabbin i b'o to dɔrɔn maliki nasi i b'a sɛbɛn 1111 kuranɛ aya dɔ b'a ko fi jidiha hablun min masadi i y'a faamu bon nka i t'a ta i bɛ fi jidiha in dama i b'o de ta i b'o fana kɛ 1111 i ye kuma in faamu kɔni donc i bɛna ka na ninnu ni sɛfinma mɔni i b'a kɛ k'a n'a tobi i kelen dɔrɔn de b'a sogo dun est-ce qu'il y'a faamu e kelen dɔrɔn e dɔrɔn de b'a sogo dun n'i y'a sogo dun i kana kolo pɛrɛ i b'a kolo ni si ninnu fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa ka t'olu bila sugu la n'i y'a kɛ gɛrɛjɛgɛ ko la semaine kelen de b'i bolo i bolo ma deli ka da wari min kɛ i b'a sɔrɔ i ye kuma in faamu kɔni donc nin ye kuranɛ k'a fɔ kuranɛ nafa tɛ fɔ ka ban quoi o ye i nana bon o n'i taara o kuranɛ n'a ka o kula usu birabbin nasi kelen i bɛ taa ɲɛfɛ tuguni min sera waswasi alkanasi ka bɔ fɛn juguya ma alkanasi min bɛ waswasi kɛ mɔgɔ dusukun na o tɛ wa bon donc n'a ka di i bɛ dan o fana na i b'a ni sanu kɛr'o kan i b'a sɛbɛn i b'ale sɛbɛn 99 ka sanu kɛr'o kan fala tan sa i b'o fana sɛbɛn 77 an bɛ to ka jɛkɛnɛ an b'a fɔ o ma ko dagawalo i bɛ to k'a fililen sɔrɔ fɛnw dankun na kungo kɔnɔ yɔrɔ la walima an ka dugu kɔnɔ la i b'a tɔmɔ i bɛna ka na bile tasuma na bo i b'a bila nasi na i b'a bile tasuma na bo i b'a bila nasi na c'est à dire den min i b'a sɔrɔ den dɔw bɛ yen nɔ quoi kɛɲɛkɛw de don min kɛ tel que den min fɛ ka don dulɔ min na walima c'est à dire hakili yɛrɛ dulɔ y'a hakili tiɲɛ walima fɛnkɛ y'a hakili tiɲɛ mais n'i tora ka nin labɛn k'a d'a ma hakili bɛ segin est ce que i ye kuma in faamu wa bon donc n'i ko an ka kuma kuranɛ yɔrɔ fɛ an bɛ se k'a daminɛ bi la o ye kul auzu birabbin nasi fana mais i bɛna kul auzu birabbin falaki la o tɛ wa kul auzu birabbin falaki a fɔ i bɛ tanga ɲini kɛnɛ farali masa fɛ kul auzu birabbin falaki a fɔ e bɛ tanga ɲini kɛnɛ farali masa fɛ bari masa in de bɛ kɛnɛ fara ka bɔ ko ale de bɛ kɛnɛ fara fajiri kɛnɛ fara bon fajiri kɛnɛ min ko don ale de ye ko farabaga komi ni kuranɛ aya n'a fɔ mɔsɔn nuzulu yɛrɛ jumɛn ye bari ka d'a kan ko kira yɛrɛ dabali la bon donc n'u ye nin kuranɛ n'i y'a kalan dɔrɔn i b'a ye dabali tafo min kɛra tafo min juru bɛ tigɛ quoi donc o ye kul auzu birabbin falaki bon e mɔgɔ min ka ɲɛnɛmaya c'est ko mɔgɔninfinya donna dibi la ka sababu kɛ mɔgɔ wɛrɛ walima peut-être que i kɔni mɔgɔninfinya kɔni donna dibi la donc kana fila wɛrɛ kɛ kul auzu birabbin falaki mɔgɔ dɔ bila a ka sɛbɛn ye dɔrɔn i y'a faamu 1113 ni cɛ don muso 1114 i y'a faamu donc n'i y'a sɛbɛn ten an b'a fɔ laturuden dɔ ma ko Mor Sumane ale ye 2 1 2 1 est ce que i y'a faamu i donc Mor Sumane fana min filɛ nin i b'ale sɛbɛn 666 i ye kuma in kɔni faamu donc 666 o bana i bɛna mun kɛ sisan i bɛ sɛfan ɲini n'i ye sɛfan ɲini ka ban i bɛna ka na a sigi sɛfan sanfɛ Mor Sumane sigi sɛfan sanfɛ a côté 4 fɛ o tuma i b'a ja sɛfan den 6 fana bɛɛ ka kɛ ten i bɛna ka na sɛfan in bila nasi in na bɔgɔ daga kɔnɔ bon e yɛrɛ b'a jateminɛ sisan i bɛ yiri dɔ foroko faraka i y'a faamu wa an b'a fɔ yiri dɔ ma ko nbalanbala foroko faraka kuru 2 nbalanbala kuru 2 zera ni je ye kuru 1 jura sungarani ye kuru 1 kuru 6 donc o tuma i bɛna mun kɛ sisan i bɛna o de kɛ daga in kɔnɔ sɛfan ninnu kan mais sɛfan in tɛ balabala i bɛ taa nin de don dingɛ na daga in don dingɛ na k'a datugu n'i y'a don dingɛ na tuma min na i bɛ sɔrɔ ka bɔgɔ k'a kan i bɛ na semaine 1 t'a bɔ c'est à dire mɔgɔ min ko ne yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya fan bɛɛ kunnen donna n'i y'a d'a ma don min n'a yɛlɛla sanfɛ k'i kɔ a la o don a ka ɲɛnɛmaya labila a la est ce que i bɛ ka kuma in faamu wa bon a b'o cogo kelen fana tuguni kul auzu birabbin falak min sharri ma kalaka kan ka bɔ fɛn juguya ma a ye fɛn min da wa min sharri gasigin iza wakaba ani ka bɔ su dibifin tɔɔrɔ ma tuma min na ni dibi donna peut-être que i b'a sɔrɔ an ka denmisɛnnin caman b'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw b'a ye ko suya kɔnɔ ye karisa den ta walima sulamɔgɔw bɛ n den nɔfɛ donc o la i bɛ min sharri gasigin iza wakaba i bɛna mun kɛ sisan i bɛ yala yala n'i ye charbon binnen ye carré kɔnɔna na i b'o charbon ninnu ta i y'a faamu donc i bɛna ka na san bɛ ka na sisan sanji dɔɔni minɛ kɔlɔnji dɔɔni baji dɔɔni ani kɔji dɔɔni ji 4 don i bɛna ka na ji ninnu kɛ fɛngɛ la i bɛ sɔrɔ ka na fɛngɛ k'a kan nasi yɛlɛma a kan ni nasi yɛlɛma a kan i bɛna charbon ninnu bila tasuma na n'a min bilenna i b'a bila nasi n'a min bilenna i b'a bila nasi la
est-ce qu'il y a faamu donc n'o kɛra sisan i bɛna mun kɛ i b'a sɔrɔ yiri dɔ fana so dɔw sanfɛla fɛ bin falennin bɛ yen donc i b'o bin dɔw bɔ donc ka n'o fana sisi k'a k'a la ani sugu kɔnɔ kalakala dɔw ani kare parce que kare kɔnɔ i bɛ se kalakala dɔw ta ani sugu kɔnɔ quoi walima siraden sanfɛ i bɛ se k'o kalakala dɔw ta k'a o fana sisi k'o fana k'a la i b'a lamaga tubabuw b'a fɔ fɛn dɔ ma ko miel mais anw kɔni bamanankan b'a ko di i m'a faamu wa i bɛna di kɛ nasi na k'a lamaga f'i ka dɔn ko di in yɛrɛ donna na kosɛbɛ i bɛ to ka verre wuti fa i b'a di hali dusukundimi bɛ mɔgɔ min na i b'i ka bamanankan in faamu hali dusukundimi bɛ mɔgɔ min na i y'a faamu walima hakiliko défaut de b'a la walima juguya de bɛ n kɔ parce que mɔgɔ dɔ bɛ kuma sɔrɔ bana dɔ b'a la quoi hali a yɛrɛ t'a bɔ fan dɔ fari bɛ minɛ ka faga walima i bɛ taa sɔrɔ fari yɛrɛ c'est à dire i yɛrɛ b'a senti k'a fɔ kɔni ni yɛrɛ kɔni tɛ jogo la mɔgɔ dɔ bɛ a dalen don a bɛ ka fura bɛɛ k'a la mais a tɛ ka kɛnɛya walahi Jakite nin verre wuti d'a ma dɔrɔn k'a ka verre wuti fa k'a min a ka verre wuti fa ko k'a fari fa bɛɛ tereke n'a ye siɲɛ 3 sɔrɔ a la ni cɛ dɔ dɔrɔn a bɛ wuli k'i jɔ pepu suya kɔni tɛ dabali c'est à dire a ma kɛ mɔgɔ dabali a kɛra suya a banna pepu donc ala k'an bɛ sababa ma minnu fɔ ma ko ɲuman ala k'an nɔgɔya ye bon ni toujours comme an bɛ kuranɛ de kɔnɔ bari i ɲininka de ko o de tun k'i ma kuranɛ dɔn n'i y'a fɔ an kɔni ye puisque a bɛ kɛ an bɛ siya de dɔn n t'a dɔn de y'a faamu bon n'i nana an bɛ kuranɛ aya dɔ bɛ ɲininkali kɛ sigi ko kuranɛ aya bɛ se ka bolimafɛn lase mɔgɔ ma non kojugu a ka teli kojugu i bɛ Badara sɛbɛn dɔrɔn i tɛ caya quoi Badara sɛbɛn dɔrɔn 66 100 ani 66 i ye Badara faamu n'a ka da kɛ 100 ni sɛbɛnni yɛrɛ kɛ i b'a kɛ 666 ani 6 Badara ye 2 1 1 2 laturuden de don bon kuranɛ aya dɔ bɛ yen a bɛ fɔ kuranɛ aya in ma wa iza khudiyat salatu fa anshuru fil ardi wa butika min fadlillahi wa zikrullahi kaseeran la'allahum tuflihuna wa iza araw tijaratin wa lahum anfidu wa ilayha wa tarqahuka qa'iman kullu ma indallahi ghayru min lahi wa min tijarati wa Allahu ghayrul razikina ibn sɛbɛ aya 2 jate do ni ma fili ka da ɲɔgɔn kan aya 2 do parce que a bɛ daminɛ suratul jumaati do k'a daminɛ aya 9 kana se aya 11 donc i bɛ o de sɛbɛn i m'a faamu wa 113 i y'a faamu 113 i bɛ nin kɛ nasi in na n bɛ ka min f'i ye a lamɛn dɛ walayi n'i ma c'est à dire i ma deli ka da dɔn na i bɛ da ala na quoi n'i y'a sɛbɛn 113 n'a ka di ye i b'a bɛɛ kɛ n'i y'a 113 sɛbɛn nin juma in na i b'o jumaw bila juma wɛrɛ i b'a sɛbɛn fo jumakun 4 Badara fana b'o cogo la i b'a 66 sɛbɛn k'o fara a kan kana fila wɛrɛ kɛ taa aw ma fɔ sɛ dɔ ma ko juguni sɛ i y'a faamu wa juguni sɛ donc dɔw b'a ko balasɛ i bɛ taa ka t'o sɛ in san sugu la i bɛna ka na a si bɔ i kana si in fili dɛ i bɛ sɛ ninnu mara donc n ye nasi minnu fɔ sisan i bɛna ka na ni nasi in i bɛ sɛ in n'a tobi ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ de b'a dun mɔgɔ wɛrɛ t'a dun i kana sɔn fana kolo ka pɛrɛn a dun dɔrɔn i b'a dɔn a sera k'i kasi ala mɛtunu ka kolo in ni sɛ si fara ɲɔgɔn kan taa don sugu kɔnɔ i ka so kɔnɔna sanfɛla yiri guwa dɔ sanfɛla lajɛ i ka si ni kolo in bila yen i ka nin sigi semaine kelen n'i y'a kɛ bolimafɛn min na i bolo bɛ d'a kan donc ala k'an bɛ sababa ma bon kuma k'a laban toujours an bɛ kuma an yɛrɛ dɔnnibagaw de fɛ a m'a fɔ dɔnnibagaw ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ c'est à dire ni dɔnnibagaw n'aw yɛrɛ dama ko k'a bɛ bila ɲɔgɔn na walima dɔnnibaga dɔ ka dɔ saboter a bɛ na ni dɔnni yɛrɛ nakasili ye bari fɛn min b'e bolo e ta tɛ dengɛniya t'e bolo k'a fɔ k'a jiginni e kan o tuma e ka dengɛniya na fo ka dɔ saboter walima karisa ma an ka man di ye n'o nana dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ne m'a f'i ye o don an ka baro la n ko fɛn bɛ dɔnnibaga nakasi yɛrɛ bonya hasidiya n'i bɛ to k'a lamɛn arajo la fana n bɛ kuma a kan n ko dɔnnibaga n'i ye dɔnnibaga a bɛ ka dɔnnibaga ɲɔgɔn saboter a tɛ fɛn dɔn bari munna anw bɛ na ɲɔgɔn bolo tan de bɛɛ bɛ dan hakɛ dɔ la i b'i ta hakɛnin fɔ dɔrɔn i b'a dan yen mais n'i ko ko ne de b'a bɛɛ dɔn wa e de b'a bɛɛ tiɲɛ a bɛɛ yɛrɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ bolo hali n'i b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ tɛ ɲɛ o tuma i bɛ min dɔn fɔ i ka dan ye a ka ca ala fɛ dɔ fana b'a wuli o fana b'a fɔ ka dan hakɛ dɔ la an bɛ ɲɔgɔn pousser ten fo an mago bɛ min na ala b'a d'an ma ni anw jɛra mɔgɔ fila ni mɔgɔ fila n'aw jɛra k'a bɛ ɲɛni kɛ ala yɛrɛ de bɛ ka sabanan ale b'a dafa ɲɛni na ne ko ne bɛ ɲɛni kɛ
e fana ko e b'a kɛ ɲini donc n'an ye ɲini an de b'a dafa ala yɛrɛ de b'a dafa an bolo i yɛrɛ jakisi ala ka ni sutura donc ala ka ni dɛmɛ i nana ka na an filmer bi jumadonya ba in na donc a diyara n ye a bonyana ma fana bari n'an ko a diyara n ye fo ka dan tɛmɛ sabu mɔgɔ min ka di ye i b'o de sɛgɛrɛ tɛmɛ da dɔ la ka na se da dɔ ma da ko tɛ i bɛ maa ko de la o tuma nin fana ye kanu sira de ye toujours an bɛ ɲɔgɔn bolo a fɔ an badenw fana ɲɛna tugun ni mɔgɔ minnu mago b'an ka nin fɛn ninnu na u k'a télécharger comme on me jakite ta dɔrɔn wallahi filɛ k'a fɔ yen u bɛ fɛn sɔrɔ an bolo u tɛ nin si ye danaya de ka gɛlɛ bon danaya yɛrɛ fana tɛ da ye danaya ye baara ye ala ka baara nɔgɔya ye o tuma a b'a fɔ shukran jazakallahu khairan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh